Bamako chena muso demise ani makoroba malikono fukata blamuye maliko kanala mama de beni wati na kede sokole menura FM na somra foli abetani ka opela jere sigare ka foyena ko dugujera ami masay tanu somra na ka asebe ko barkata masamiye bira ana ka klaka yini masay femuye kleti makunyma akodi ana badim bela jele malaka yini fe bela jele ke sorofenyi na masay tanu somra na ka asebe ko barkata miseli chama ke kirola kuntiki ka node muhammadu rasulullah kishi ani nema chamambe kanyashi alema obolon kofe anga jena bo sababu no de angulu bakoro na angulu fakoro no ambe dugo kuye aklaka dugo belebele ka anyinu fe ko alaka anyeme ula anja tikila ka so na be jela ko la ko foka na teme kunyuma la ko fe dugutikila ko be fo alimamu be fo muso jakulu be fo jenesu meri barakala aka jafuka na bla gendarmuna mama de ben sigida fla ko na la kida be kala kare so mara fuli abe nasi abela jele makafa ina kurai ko abisimla akara jo manisa fendo de nura fmi bi konoto ani nani tomi murumuru duru omila ken wati naka bo munye jala korji kunyumani warada ula namanya ka foko dugu jara ka damina tenana fukata gushi munye jumala nega ta no tana gushira nura fm sanfe anyori jira ula ngo kuna foni balanko amu odaile la dala ko lamne e bidwa ina ni mamadou adama maiga na bele de lokama ko gafu chemanga madu on bi nyansoro munye kuna fonu okene ka binga ko balleme obe ko suralen sa ko sabge wulika jobe sinani wati na journée nationale de la cantine scolaire sango sanu okene no obinyana maya wa okene be nyana maya mamu fesa ode mamadou adama maiga wa obaro bela jeli buludali no bi songomre nani wajina muye safu kofi ame fulita nuku usigere namanya ka foko mamadou adama maiga ale wewulika jola bi songomre na sa ma flade bina kuna foni ko olasi amane to ko bakar trawole ni beko mako beti ani abu safna jara ngor ka di amma flade bina kuna foni ko olasi ama ngayena ngasi orala sa songomre na kuma so o kalfaleno mamer kulbali na bela de lo kama ko fa misraka ko belebele muye kuma so o kalfaleno ale bulu songomre na ina arama muye deflesha ina arama ye abale krefe fukata faranga journalistika jenaba damele ka bomuru abugu ale fene be kenen ko na songomre na foli abetani ku bela jelen ku segede nega karafe mamum bolo be negala songomre na sa odi baba adama touré modenkeni no de yusuf sisugo ye areda messi kitako ka ambassadeur fukata farasi basa ambassadeur oh abananga blay baba bi anga kuma bla munya ale bolo de benega karafula ma fayna ko asisugo munya facebook le sando be bolo ko fo munya musoro nyima modde no de mam camera modde ale modde ne bolo be negola so mo na no facebook ko fo brama trawole ale de bolo be facebook la so mo na foli be taninga asigere nyu de fayna kuma bara ma fladu bokar trawole kan bako mako beti ani abu safna jara ngoro ke de amma flade bina kuna foni ka abane mo bi ka lasi o ma fo asigero la albi obisimla akara jo mani safendo de nour fmi 76 33 43 03 abu salam walaikum salam Boubacar Traoré beti ambi fo ajarani be lamé ba jenu so demesani makoro tabarikala fm sanfé même mal de be fo ni watina unakaka ye jien do ndumando e do ka fo ina fu ya fo tomina adama mamadou adama maiga be wuli ka jola sababu ka do ka fo na manya ka fo ale koni asimbe kelekela na fero no dabali bela jele tige fe mi bi taliga kuna fo na ka do ka fo mal don ka soro ka do ka fo ka to sigoro la bi ka do ka fo ni ando ka bi suma bonya ajaranye abu safna jara ante ni ko en blad dagri de la ko sababu wati bita arto mansura metolu fe olibe katika fe muyenye directeur de programme o Modibo Traoré aduna kulubali ale Mackenzie fokata fara bagar dibega ka amara kulubali amba fene fo jago ni watina nambora ameta murja arajo tungara ki ale be macha samaki ane tungara ki barakala bela jelembe fo arajo bawle ani arajo laydu ni arajo belebele fle bugni na fonu uba agence professeur Moussa Kone siro waraba tifodi kala prostate kala afoni bela jelemma ko professeur Moussa Kone siro waraba fo munye ni watina buguni karamko fane amba fo CMDT kono sama FM abu safna ale be yanfulla yakuba kone nyama yale sokona danyogo jamukan dame kene sanfe bir sumano yanfulla jeli kunti ale foli be tanika asegere nambore ameta munye kolonjaba arado GTG FM ale be encore ke be SNTD kona la Modibo Sukuba foli be tanika asegere ala khayine El Hadji Mohamed Jalola aka kalande fe be ni watina kolonjaba abu ambu bela jeli fu munye bayaku jalo more ale to la suruka buguni kono nambora ameta kulukani arajo epifani ale be onere jara foli betani ka asegere magam fani eroko tradi nyama yale lamine konade be ko ale mako ivoirien burama kulubal sumalo jalo ninga nabla abla kulubal la ne maka ajratu konade ko abu nunu ma on na kulukani nambora ameta fana arajo dafina ale be kuna foni ka sebe ko jetse nyama ye Mamadou Doumbia foli betani ka asegere promoteur Dawda Bagayogo ne maka Japon ale ko nambora
bɔra an m'an gosi an bɛ taa fo Tomiya arajo belebele min bɛ nin waati na n'ale bɛ kunnafoni ka a jɛnsɛn o de ye arajo 1 FM o ɲɛma o y'an yɛrɛ bɛnnen de ye Siriman Kulubali foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ promoteur o ye docteur Ablaye Dambele Musa Ba ale ye caisse de retraite ɲɛma ye madame Munkɔrɔ Jeanne Kamati an ka musokɔrɔba don Kirisu Munkɔrɔ Duguli Kirisini Sanba Jara Tamour Soja Cenu professeur do directeur de l'école fana do ka bɔ Bankasi kɔnɔna la a b'o an ka taa Sikaso n'an donna Sikaso arajo Koton FM ale bɛ yen Koton kɔnɔna la o ɲɛma ye Mamadu Siribe bɛɛ ko a ma ko Bajo programme o kalifalen do Sori I Tarawele ma o Sikaso kelen na ye arajo Danbe ale bɛ kunnafoni a b'a sɛbɛkɔrɔ jɛnsɛn mun ye Yaya Jurute Abu ale ye ɲɛma ye Abakar Sanogo Butelisi foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Baja FM ale bɛ Tugoto kaw b'an na sɔrɔ o sanfɛ Mokhtar Cham ale ye promoteur ye foli bɛ lase a ma arajo Badenya ale bɛ Manankɔrɔ o ɲɛma ye Yakuba Marigo bada foli a bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ arajo Bɛnkola ale bɛ Senu ni o ɲɛma ye Musa Kɔnɛ numéro 2 a b'u foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ an ka taa Kalana n'an donna Kalana arajo Sigija ale bɛ yen mun ye o ɲɛma ye Umaru Kulubali Baro a bɛ fɔ nin kɛnɛ kan régisseur Saran Dumbuya bada foli an b'a taa ni ka a sɛgɛrɛ arajo FM Jɛkura ale bɛ Ɲɔrɔ o ɲɛma ye Mohamed Fayingina foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ninnu ne arajo ye ani arajo minnu kɛlen bɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kunnafoni a bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na Mali kɔnɔ a ka ja fo ka taa bila kɔ kan kuma tɛ wa Abu Safinɛ Jara mun ye sigiɲɔgɔn ye sa Musa Ɲare mun ye garasisi belebele don ka bɔ Koɲumani cɛjan foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Amadu Kɔnta ale b'an lamɛn Kasila bada foli an b'a taa ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ Madu Tarawele Moribabugu Dura Madu Tarawele foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Mamane Alkaya Ture ale bɛ Abidjan mun ye Adjamé Mamane Alkaya Ture foli bɛ taa ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in kɔnɔna la mun ye Musa Sinajogo ye bada foli an b'a taa ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ nin waati in na tabarikala Musa Sinajogo an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn Abu Safinɛ Jara sɔnna hali bi sigiɲɔgɔn bɛ yen dɛ sigiɲɔgɔn ka ca Kajatu Sanogo Daniya Tarawele madame Kɔnɛ Worokiya Kulubali Abu ninnu bɛ fo Yusuf Magasuba ale bɛ Koɲumani Wɔrɔda la an m'an siyala ka taa an da Nafaji Fiye Jara réparateur belebele don mun ye Ɲɔrɔ Serifikɛ n'o de Bui Hayidara ye o kanuba belebele de Fiye k'a jara nin waati in na Abu Safinɛ Jara hali bi Kalana n'an donna Kalana Yakuba Sanogo n bɛɛ k'a ma ko Sefa Kalako ale b'anw lamɛn Kalana foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nin waati in na maliden minnu bɛ jamana kɔ kan an tɛ taa ye wa an tɛ taa ye Baba Adama Ture autorité morale ale don siga t'a la k'a Ture a bɛ ka lamɛn nin waati in na ka bɔ Faransi Alasani Fofana ale b'anw lamɛn ka bɔ Faransi ale jiginɛ a fɛnɛ bɛ Faransi o Faransi kelen na ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bintu Sako an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ n'an y'ale fo hali bi o Faransi kelen kɔnɔna la Adama Magasa an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Faransi Aramata Dumbuya Aramata Gorobinɛ Abu an b'a fɔ nin waati in na Faransi ale kɔnɔna la n'an bɔra Faransi an tɛ taa Espagne kaw fɛ yen bada foli a bɛ ta ni ka Alimaɲare ni ka ale sɛgɛrɛ o Espagne kelen na ye Dramani Keita bɛɛ k'a ma ko Nura an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati in na Espagne Itali i bɛ na ye k'a fɔ ko Sori Jalo bɛ yen hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in a bɛ Bamakɔ foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ Djibril Touré ale fɛnɛ bɛ Itali Abu n'an bɔra yen l'Amérique Lada Fulakɛ a n'a ka Sumista walayi foli bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ ko Ajalo n'an y'ale fo sa New York kɔnɔna la yen bada foli a bɛ taa mun ye kadɔmuso ni layidu kadɔmuso mun n'a y'a fɔ a b'a kɛ an ko ale de ma ko Awa Gindo Awa Gindo an b'a fo New York kɔnɔna la Mamadu Sumunu Madame Kɔnɛ Marusi Philadelphie Bale Tarawele olu b'an lamɛn ka bɔ Amérique Madu Touré ale bɛ Angola Madame Jakite Safiatou Kamara ale bɛ mun ye Faransi Sumana Jakite fo ka taa fara Magan Diko kan ninnu bɛ Faransi Fatim Jawara Damagile Amérique Atlanta bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ kosɛbɛ Kɔngɔkaw fɛ yen mun ye Tijani Jawara Damagile ale bɛ yen Modibo Tambu ale bɛ yen Umar Job ale fɛnɛ bɛ yen foli bɛ taa ni ka nin bɛɛ sɛgɛrɛ Côte d'Ivoire Mamadou Umar Ba Eli Diko Maliaso Abu ninnu b'an lamɛn Côte d'Ivoire Genève mun ye Musa Dambele ale b'anw lamɛn Genève foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ an yɛrɛ tɛnɛmuso Tanti VIP Ajiratu Tarawele a bɛ Kalaban
kulublenna aywa tanti be duwawu bɛ ka kɛ dugawu bɛ ka kɛ tabarikala dugawu bɛ kɛ jamana in dɔ ka fara duwawu kan a banna jamana duwawu bɛ ka kɛ jamana ye a bɛ kɛ anw yɛrɛ awɔ a n'an lamɛnbaaw a ma ban wa a tɛ tɛmɛ o kan ma banna ka a tarawele waati na fɔ kalaban kulublenni kɔnɔ Abu Safinɛ Jara mun ye Asomana Danbele an b'a fɛnɛ fo mun ye Sika Ɲare foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Rotimi Sidibe an b'a fɔ kosɛbɛ Mamadu Fɔnba mun ye Jara Sori ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Yusuf Kɔnɛ foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Woremi Seydou ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Moïse la vie continue Moïse la vie continue foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ la vie continue Adama Jabira an b'a fɛnɛ fo ni waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a jabura Samu Kala Jula foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Bashekine Keita Aïda Furucɛ foli bɛ taa ni ka fɛnɛ sɛgɛrɛ ne ka karafe i ye position wɛrɛ bɔ dɛ Lasi Jalo Lasi Jalo bɛ fo ko ɲumani siga t'a la dɛ Lasi Jalo a bɛ ɲa ma sa Bura a bɛ ɲa ma sisan ko sabu kɛ mun ye waati a bɛ ka taa o tɛ kunnafoni kɔni ka ca ne ka karafe i b'a lajɛ k'i bolo ka a yɛlɛma dɔɔni kunnafoni an bɛ sɔrɔ ka n'a bala ka dayɛlɛ Duga Jabira Moga Duga Jabira Duba Jabira Ana dame mile kaula mile kaula Abu Safinɛ Jara ko dugawu ko a jabira ni waati na mun ye belebele in san n'o de ye technicien ka ɲɛmaaba an ko ale de ma ko Gawusu Keita mande masa a fɛnɛ dalen bɛ Moribabugu ni waati na a bɛ sumaya kɔnɔna la ani kadi k'u sɔgɔlen maana awɔ kɛ tabarikala koyi a n'a ka kadi k'u sɔgɔlen maana a n'a ka kadi wallahi Gawusu Keita Moribabugu kosɛbɛ foli bɛ taa ni k'a sɛgɛrɛ k'a Keita Abu Safinɛ Jara sajanta ma an b'a an gosi ka dabɔ nin waati na hali bi an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94.5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira o de ye 76 33 43 03 sirajanta ma an b'a dabɔ o ka kɛ indépendant ne bɛ bɔ n'ale ye nin y'a bɔ ko 5,414 ye ka bɛn bi tarata don ma marisi kalo tile fɔlɔ san 2000 ani san 22 Abu Safinɛ Jara maa mun kumalen don a kɔnɔ o de Mohamed Aidara sirifikɛ a kumarra a ko mun ye fatabugu kurani mun do o bɔlen wulilen don nin waati na Abijankaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ n'a bɛ ka kuma caman ni k'o ta ka an marabaaw k'u sɛgɛrɛ mun ye an ka kiri minisiriso n'o de Mamadu Kasonge a ye tabali a y'a gosi dɛ a ye bataki k'a ci joona mun ye procureur o ma procureur près la cour d'appel de Bamako mun ye Mamadu Kasonge a ye bataki k'a ci o ma k'o ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ni fatakura mun n'a wulilen filɛ ni Abijankaw fɛ yen n'a tɔgɔ ye Eniya Ibrahima Kamara bolo o bɛ se ka d'a kan cogo min na komi ye procureur k'a k'o baara k'o timɛ joona a tigiba ka fɔ la a ko kibaruya laban minnu yɛrɛ n'o sɔrɔla ni fatakura in n'o bɛ Eniya Ibrahima Kamara ko fɔ a yɛrɛ bolila ka bɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen koyi wa nin waati in na k'a bɛ Sierra Leone'kaw fɛ yen fatigiba Mohamed Aidara a ko nin cɛ in n'o de Eniya Ibrahima Kamara a bu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye mouvement républicain dɔ sigilen bɛ sen kan o ɲɛmaaba de don koyi an ko mouvement faso danbe o ɲɛmaa de ni cɛ in ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dimanche tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 27 o ma ni fatakura in a bɔra k'a jira k'a fɔ ko ale de ye an ka transition ɲɛmaa ye bi wa k'an bɛ don min na komi bi k'ale bɛna wuli ka jɔ k'o bila sen kan kalo 6 ɲɔgɔnna ani ka kalata kɔni k'o kɛ mun ye nin maa kofɔlen n'o bɛ nin fatabugu kura in kɔfɔ Eni Ibrahima Kamara a ye nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a to mun ye Côte d'Ivoirekaw de fɛ yen mun ye conférence de presse dɔ kɛnɛ kɔni k'o kan wa a ye nin baara mun fɔ Abu Safinɛ Jara y'a ye k'a fɔ a y'a bɔ a sira fɛ koyi a kɛra sababu ye mun ye an ka ministre mun bɛ yen n'ale bɛ kiiri kunna n'o de Mamadu Kasonge k'a sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ dimi Mohamed Kasonge kunun bɛɛ i bɛna ye k'a fɔ n'o bɛnna mardi ma février kalo tile 28 Mohamed Kasonge a ye mun ye coup d'appel de Bamako a ye bataki ci o ma joona ni maa kɔfɔlen ko fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ a ka ko ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na mun ye Mohamed Kasonge a ka bataki kɔnɔna la a ko ni maa kɔfɔlen n'o ye Eni Ibrahima Kamara k'a bɛ ɲini ka na waatinin bɔ k'a bɛ bɔ bɔlɔlɔ sanfɛ kabi janvier kalo tile 10 a bɛ ka bɔ ka kuma caman fɔ ka ɲɛsin an marabaaw ma mun ye nɛni ye fo ka taa fara mun ye furugufurugu kan a ka kɔrɔfɔ ninnu bɛ kɛ sababu ye a bɛ maaninfin k'u furugufurugu Mohamed Kasonge a ye nin bataki de bila ka taa di mun ye an ka
coup d'appel nyama bama coup d'appel de moko o nyama bama parce que baka fola ko ni duyen cen ko folen jatim na ka laje ina fo nya fina tugumna dimashi temene on var ko fe ale de yaira ka fo ko mi transition nyama ba ko ale oye mamar kasungi aka bataki ko nala ko ni ko folen ka yin ko fo ka o bolen ko fe ko nana mo chama ne ke wa me wati mo na kom sisa ni chemi ga fen chama ne fo ni nganya shi an maraba abika sababu ye ninga jamana ira ninga asi samalaka abika sababu ye ninga mani fi munu no lu akli ka fekan ko sobe ningo lu akli finde ni ka ke mu ye fanga watike baka fola ko ami domina na foko bi mu ye kasunge akoni ya ira ka foko mu ye procureur de Bamako aka bataki ci jona ko va de maraba ma sabga ni mbara mu na bika taka jamana ka segere ma munu be ka barake o be ko va ko fe ma munu be ka ni mbara nke sigata la ko ko wa ni mawra de beneno ko inga ko va ko fe no be ka ni jamfa inkla anyashi ango jamana ma watike baka fola woroni benna manya ka fo ko bataki ko atarse ko va ko fe ko va gouvernement fene jabilike ko va gouvernement ay jabilike ay ira ka fo ko ni chako fole no ye mouvement faso dame anyema bando ye enne Ibrahim Kamara ko sikata la ko ulu ko nga jamana ko nala ay ira ka fo ko munya anwa transition kura mun alere o sigi singa kale o nyema ye ko wakabna feran dabale tike ko kalo woro ko na ko mi kalata ko kake munya ko va ko gouvernement yo communiquer ka bo ni chako fole ko lutina jena bishi ko lutina jena shini ka fo ko ma wora kati sigi ulu ka jamana ka sigi ulu ka jamana ka ko lu kere fe jamana do ni ko o burja auto proclamer kere fe jamana do ni ko ka beja fanga ni ko o tien mu yo korvar gouvernement ko lu fe la ko to ye bi ko lu fe la ko to shini o be feran dabali bela jele sige mu nyi ni ko abisika ko na ne tukumna mu yo korvar gouvernement ko bataki ko na la ya ira ka fo ko ali bi ulu ka deme be sida o ma ka nyeshi mu nyi malima wala sa jamana am sika boni gela o ko na la tukumna sika ko ni te femuna mu nya anwa kiriso ministry no de Mamadou Kasunge akoni e bataki ka ci tadi procureur per la cour d'appel de Bamako ma o fana bataki ninga achele mu ye Côte d'Ivoire gouvernement baw ya asro ko ye jabilike na fani flani anya sama ka bo indépendant ale kono ma mu ye kalim gal tigi o de Mohamed Aidara Cherifuke Abou Safina Jara ibunya obala bede kero ka fo ni kabako ide kabako te fatote ya ye fatodi ja ma chama me tamala inyana ka fo ko ay mena mu fana fina al ne Côte d'Ivoire gouvernement ali nu weni fo on madula nyaro non on woni madula non amadola re kadola tukuji wala amsi ka danu na tukuji akagela bien ko em lasina dokera de awo ala sane mo ala ala kanye kada amina rabbi ganya be soro nala sono manambita Abou Safina Jara sikata la ambisi nango ni meta sikata la ambisi ibolo karigadu bidi kadu ka fo neben tegadu bamana ngo ko chawulila aka fefe kafsa aka fewulila afede membolo do me bodi sebe mini ojo ko leni pana leni pana kado ka fo mi ni Musa Sayon Kamara ka tebeno Musa Sayon Kamara akoka keni kado ka fo golami ni atame ka anga jamani bainka segre la deleme akalama kabini janvier kalo kle kono do san 2021 22 na kado ka fo sedawo kado ka fo ni oye suba toye kado ka fo ko nunu ngoni keme ka gola ka taka anga jamani ka segre la deleme akalama ka fo kabi kalo fla bobi mi ni obe wole ko sanction kado ka fo sanction économique soro kado ka fo soro ani musaka ko gela atene dome ala fe mi be talke anga jamani na abisega sigi asezabara kono tobna sedawo koni ko ukeme ka obaro ya boloda we wa me watimne ko bi fe mi be talke kalo fla banyangola ay kado ka fo ko ame ula adeba ka fola la jele me akalama ka fo kabini san 2020 na jere jekul mu ni ulu fara la nyanga ka wuli ka jo ka fe me talge Ibrahim Boubacar Keita ale ka fangala ka kesabu ka dafri po o jere jekul bela jele me ado ka fo ko o twa ko M5 RP watimne kado ka fo uye wuli ka jo uya sebe boloda M5 ya sebe boloda kado ka fo wuli ka jo entara laba mina o de ka fo kudeta o ka se ka ke o kudeta o baro kelingoro kofe ay kado ka fo ko M5 uma o bolo jigine gerengere nyana ma min be ni okunye a comité stratégique anyama dokundo no de kunye docteur Shekel Kugala Maiga ame watimne ko mi bi ay kado ka fo faga anyama ya taraka di amade werma nyama ya atame ka di Shekel Kugala Maiga mo kado ka fo docteur Shekel Kugala Maiga ayo wuli ka jo chama boloda wuli ka jo munu ni ulu kera sababu ye kado ka fo ma bi se ka fo jamani ambe ka
bɔ gwɛlɛ kɔnɔ dɔɔni hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko subatɔ mɔɔw kɛn bɛ ka sanction k'a ta bi anw ka jamana kan nka n'a ta o ta k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ ka bɔ gwɛlɛ kɔnɔ dɔɔni c'est vrai que fɔlɔ ni o ye Musa Sayon ye Musa Sayon a y'a yira k'a fɔ ko docteur Choguel Kukala Mayiga k'a dɔn k'a fɔ M5 ale comité stratégique ɲɛmaa kun don k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ gouvernement ɲɛmaaya la bi k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka jɛrɛ jɛkulu in na k'u ye point de presse kɛ n'o ye ka kunnafonidilaw k'u wele hakilita ɲininaw k'a dɔn k'a fɔ ka kunnafoni caman da u tulo kan k'a dɔn k'a fɔ jamana a bɛ dangu min na bi Choguel Kukala Mayiga a ka tɔndenw hali ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga a tun tɛ kɛnɛ in kan k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ minnu ni olu tun bɛ Choguel la o jɔyɔrɔ kelenw galifamɛ maa minnu na k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamana k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka lafiya da tɔrɔ cogo min na sababu ti dɔwɛrɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ conférence in senfɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi k'a dɔn k'a fɔ min ye CEDEAO ye CEDEAO kɔni kɛn bɛ ka min ta ka anw sɛgɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kɔni kɛn bɛ ka bagama kɛlɛ min ye embargo ye min ni a tɛ sariya kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ ka ban dɔrɔn ka jamana ka an bila embargo kɔnɔ CEDEAO ani UEMOA ko u kɛn bɛ k'o baaraw kɛ sɛbɛn ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ye min ɲini k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO fɛ n'o ye M5 tɔndenw ye k'a dɔn k'a fɔ point de presse in senfɛ kɔni k'u b'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ni o bɛ wele ko dialogue ni o ye sigi ka kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ni o ye ka ko to ɲɔgɔn da la k'a dɔn k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se k'u don u ni Mali a gouvernement cɛ cogo min na parce que b'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Musa Sayon ye Musa Sayon a kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ kɔni caman bɛ sen na fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ Mali kɔni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka sira tilennenw ta cogo min na o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ tɔn a ɲɛmaa tun ye Buba karamɔgɔ Tarawele Buba karamɔgɔ Tarawele ni k'a dɔn k'a fɔ o ye M5 a vice président don Buba karamɔgɔ Tarawele k'a dɔn k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Mali ani CEDEAO ka gwɛlɛya la dɔwɛrɛ tɛ dɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ gwɛlɛya la gwɛlɛya ti dɔwɛrɛ ye min bɛ tali kɛ chronogramme la chronogramme min ni a bɔlen filɛ nin ye n'o b'a daminɛ san 5 ka taa bila kalo 6 ka taa bila san 5 la o kalo 6 ka taa bila san 5 la k'a dɔn k'a fɔ fanga transition a bɛna kuntagala a bɛna sama ka se o hakɛ ma o min ni o fɔlen filɛ nin ye k'o ti dɔwɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko assise nationale olu ye kɔrɔfɔ min bɔ k'a dɔn k'a fɔ assise nationale bɛnna ni cas min ye o cas o de baaraw bɛ ka kɛ koyi c'est pas ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ CEDEAO olu ka tɔndenw na walima CEDEAO kɔni comité stratégique min sigi olu ye équipe technique min sigi olu kɔni y'a yira k'a fɔ hali n'a a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ bɛ fara transition kuntala kan a ka kɛ kalo 12 ka se kalo 16 ma kɔrɔfɔ min ni o filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ma sɔn o ma bi u ma sɔn o ma sini k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana bɛ gwɛlɛya min na gwɛlɛya minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ insécurité la parce que bɛlɛ a tun bɛ jamana kɔnɔ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kan ka sabati parce que a bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na n'o bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ révision électorale la n'o ye ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kalafili jɛlenw bɛ se ka kɛ cogo min na k'a daminɛ kalafili a sɛbɛnw na ka taa bila a tɔgɔ sɛbɛnw na nin baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔrɔ cogo min na wa ka kɛ ni waati ye ko o tɛ se ka sabati fiyewu n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko waati jan man di transition mɔɔw ma o de sababu la k'a dɔn k'a fɔ M5 a kɔni ye kɔrɔfɔ caman da kunnafonidilaw tulo kan a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ CNT ko la CNT k'a dɔn k'a fɔ o jama jɛkulu maa 121 wa fɛn min bɛ tali kɛ charte kura min n'i k'a dɔn k'a fɔ ni o baaraw kɛra o bɛna CNT jama ka dɔ fara a kan koyi min b'a ta maa 100 ka taa maa 47 la kuma CNT jama a bɛ taa o jɛkulu la wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in na hali bi a kumana koyi wa ko assise nationale ye kɔrɔfɔ fɛn o fɛn fɔ k'a dɔn k'a fɔ ko u na baara kɛ ni o ye dɛ hali bi u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana a ka souveraineté la n'o ye k'a fɔ jamana an ka yɛrɛma hɔrɔnya n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o fɔ ko an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an k'a yira k'a fɔ anw de ye jamana ye jamana min ni an sewalen don o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ ko foli ni tanu k'a dɔn k'a fɔ u y'o ta min bɛ tali kɛ transition ɲɛmaaw la u ye waleya min da n'o ye fasoden waleya ye n'o ye k'a kɛ i n'a fɔ min bɛ tali kɛ force barikana ani takuba k'a dɔn k'a fɔ u y'a ɲini ka olu gɛn min kɛ min bɛ tali kɛ hakaja ambassadeur min ni o ye français ambassadeur ye waati min na i k'a dɔn k'a fɔ Joël Miel u y'a ɲini o fana fɛ u k'a ka minɛnw diri ninnu bɛɛ lajɛlen ye wale ye min b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛna i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni transition a ɲɛmaaya b'u bolo bi kunkolo bɛ u k'a da la wa i k'a dɔn k'a fɔ jamana jɔlaw don dɛ wa min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ hali bi corruption na u kɛ bɛ k'o kɛlɛ min daminɛ ni o bɛ wele ko corruption yurugu kɛlɛ min ni a bɛ sinon a ye k'a dɔn k'a fɔ k'u bi a ɲini hali bi transition fɛ o baara ye k'u kana u bolo jigin o la dɛ tiri filɛ de ye k'a dɔn k'a fɔ Musa Sayon Kamara ale ye fasiri min kɛ min na a bɛ u ka suma o la dɛ yurugu wa a kɛlɛ tɛ ka kɛ de kɛlɛ kabini kuma in daminɛna e disiba a man ka suma mɛn sisan mɛnɛ e disiba joli minɛlen disibaw caman minɛ na sa koyi jɔn ni jɔn disiba tɛ bilen dɛ disiba tɛ kɛnɛma bilen a caman ayi aramu a caman disiba tɛ bilen walahi a caman minnu minɛ mɛ olu bɛ wasa kɛ sa dɛ disiba jumɛn bɛ disiba jumɛn na bi kaso bon kɔnɔ disiba in bɛɛ datugulen don asi
sabali sa aramuni ko ko jega denu de be kenem jaga ba kelengelo ne minena suma jaga bele do be aramu transition akana ta ko nunto de noni do na tra ka nunto sanduru cewa abika gelay de ama sanduru du mawa anye sanduru du asisi anye sanduru da be da ko kuma no sanduru bi ta furi kuma mi hakili be jege ba munu no ambu be de ka ko tele be tele na la sona o sabke muyi masala ka ko ka tele awo fana chede ko na juru kumla ka manga kana to mawreka ay ko na juru ra kumla ka manga wartike awo ko nyoro ni min dun fengara ka ba ni masala ka wele sira mi o te ko bania o ko bania o ka ko tele jona ko no kri bania ko na juru kumla kri te ka continue be aywa o sika ka tukuji no te dossier be ne dossier be jamana ngono da aywa dossier be engrais firlati nu be tracteur firlati nu be a dossier ko chango akacha akacha ne che da sira kuma boda engrais firlati wati manja ko jo ala ka nyaka dam no ya nga kaba be halaki o dossier be anga kaba be halaki anga tomatu ya be halaki no kirkara awo kosobe amajade abu siradantama amba adabo abu safna jara ne danga nale wula sheko abedo murjagula nouvelle horizon ne bembolo do meboni aye doguna atrawole doguna akumara ako muinne jakulu munolo farlo nyonga ni watina anko jakulu ma cadre de change des partis politiques pour une transition reçue abu safna jara jakulu abedangu munana foko biwa e ko akoma ke wala dani na amina iwa awake bon Atira pop cadre d'échange Kobana parti politique cadre d'échange Kobana peo Atira soko et nous dit be fole non pop ayi wallahi mera mi vie adam ne be kadingu chale kalokele abana uma jekulu fon fe zigi yame natabi kla ka betch Atira pop tabarikala Fatrike ba munye toguna atrawole ako munye parti fola munno ishela kabo akono o de parti yelama no ye Musa Mare munye jekulu yelasa anyema yabe mamunu ngulo olu fana nana munye adema koroni adema PHG una no olu glon ko olu bo jekulina wa me domine na foko bi na manya ka fa ku ya adema ka le glon de parti fana mba akona la no ye morema o te kasim tapowa ale fana esimwa kola akoma ba ay yelama koni ale yelama katelu yelama yelama bi yelama wati be yero diden ta ya adel goyo o yo del dangoy hali morina ka bekele diden wonita o ya adel goyo ne ma fiye de ami class anduri na mama ami politique ko ama bampe Abu Safna jara o sigata la ni jakulu kun keleme ka gwara koni ko sebe koro da fanga nya sigata la ni jakulu ko odogo ki be na ka fa ko munye ujigi kumu yiraka wa am domina gombi jakulu ka buga fara doni jakulu abiga chi popopo wa mi saka fa jakulu ko yira e ko abe sena blewa dona na tawla e ko abela de na ke krefe denyi wa ko sabge ibe na ka fa ni jakulu nunu daga shishi ko aboru da ko do ale tibo karato dawa ko masikalo kle munga ani duru ma do ya ira ni jakulu kono kono temana ka bankolu te fanga kono ka alla ko do patike baka fola akoy be na ka fo ni jakulu ye nyoanya munke u be na fe munga ka ira ka fo ko lu na transition kura ni go sigi singa transition munna kuntala ko atna temekalo kono to uka kono boray ki be na ka fo ko mu ye sente kura ku buno sigi singa sente no be conseil national de transition ko fo ko o kura ko lu bino sigi singa ni masikalo munga nduru kono o temena ya ira ka fo ko mu nye shad la transition o kala ni kura munno kera sente kono la ni wati la banuna Abu Safna jara uya ira ka fako otolu fela ko ni jakuli uya ira ka fako lu bina transition musiki senga kalo kono todo wa ministre munno be taka ke après ministre Abu Safna jara ko bina ke premier ministre munna te fanshi ko ni ko o fe parce que baka fola ka be ni wati muna ko fo mu yere no o digira aka ma dawla o de ka ira ka fako marsi kalo kle mugani duru kono temana ka ban ko te ni fangai ku ta la ko do o kuma me parti yelama mo fe Abu Safna jara lu ko ni ko munye angan sama ka bonna olu simwala Musa Maratara awo Abu Safna jara ali bi ajibi ka boli doni munye Musa Mara ale ka parti mawya ira ka fo ni jakuli mflaka ni aklina ta mutani anyama munumbe olu flaka ni mirna ta mutani ni tolu fela ko bi ko ni tolu fela ko shini olu fena na feranda balke o sabu ko li adon ka fo no o ko mfla de sa ko kololo ko obala olu be feranda balke e ni ngusemo jakulina abu oroni be na manya ka fo ko mi yegelema ale ya kodo jakulina jakuli anana bara jubeleke jakuli mnanga mako cadre d'échange des partis
politique pour une transition RSI a ɲɛmaw nana baara jumɛn ni fɛnɛ k'o boloda maa mun yɛrɛ kɛra sababu ye parti mun yɛrɛ kɛra sababu ye ni ka jɛkulu ni ka sigi sen kan n'o de Adema PHJ Adema Kuroni jɛkulu ɲɛmaw nana Adema u nana Adema k'o gulon ka bɔ mun ye jɛkulu in kɔnɔna o la o sabu kɛ u nana ye k'a fɔ ko mun ye Adema a bɛ n'a fɔ k'o bɛ sira fila taama na koyi wa mun ye u ka ɲɔgɔn ye caman o bɛ kɛ ko mun ye Adema k'a ti ye o fɛnɛ kɛnɛ kan jɛkulu ɲɛma Adema b'o kɛ yan b'o kɛ comment? Alors, je suis l'un des fondateurs. Comment? En 92 là, on est Alpha de campagne. Dans le Beledougou. Amadja. Tabarikala. Abu Safna Jara, ibn Aika for Namanya for Commune Jakuni, we Adema go glow, for Commune, Ukanya Febeke, for Adema Senta Liable, Wabena Befemeka, for Adema Gluna Kula, or only Bear, even Aika for Commune Moraman Fane, no metric custom tapo, Alemon Fana Jakun, Alea for Bita Temanan Coffee, Abu Safna Jara, Namanya for Kuya Adema go glow, for Adema Kiri, Okati, follow, or no Matka, I call it Fenatala. Akoma ba abo be juma na jakulu kono abana jakulu anima yoro nunu yo juma meble abana mate ama akoba na abana ala fie ni manu ay ti franyo anga ka kaluke fu ke na to ma ichi nafa abo bebi kantire on ne fait que de viser nos intérêts ah non en politique là on veut intérêt de Kokui. Est-ce que au cadre d'échange des partis politiques. Et nous les menades. Ah, maman. Toi, ils les étaient. Ah, maman. Calculé. Aïe, pardon. Ma gueule ne peut pas dire. Ouais, il y a un jamang M5 koro. Satisfaction non masoro. Ah bon? Amta Jakulu Rasigi. Oh. Achama yo de koy. To bi klakata. Eh be parti juma la jamana ngoro mu yira mabo ademala. Abe. Parti pas juma be jamana ngoro mabo ademala. Abe borala. Sampi saba nkonna la jamana yi mama ya mara be ademisi abe hali min dari ta parti kurani nzigi abe ba sura kuma abe bora adema de la amakati ya akoni iso o iso ça c'est vrai adema koni wati ra do sira ango adema go mi rom na san u ka jakulu de sigi fanga nana go deme u ku ta bo parti ko ina u ku ta ko u ku ta sigi ko jakulu do sigi fanga manana u ko lu deme gaman ngolo ka gele de ngo mugu de be alors Adema mugu la eta kalma ibola karika do ngata bedi keru ka fo mentege do me bodi sebe mini o chwako le soir de Bamako ka do ka fo Umaru Angoiba ale ka sebe no Umaru Angoiba akumana albi ka do ka fo femi mbe ni abe talge ka do ka fo insécurité la ni uye lakana balay ay ka do ka fo kerengere nyana anga mararo mbe ni obe woli ko menaka ta jamani akoronya ba danguna ni obeta hali Algérie a frontière nya ba ve gumi ni ambe awoli ko Bukan menaka ani under bukan ay kado ka fo ni ziraba inve mi metal ke kado ka fo bamanjula ani be wuli ka jo ube alade ani aya soro ka fo ko angeme ka wuli ka jo ke se ba ya chama be kado ka fo ube ambolo anga dugu a chama ngoro kado ka fo halibi ame ka ta doni wona ame ka ta doni kado ka fo ame sikui ziraba ka fo ni oye Umaru Angoiba aya jira ka fo ko ziraba mi be ni kado ka fo ni ube boy kado ka fo mi metal ke siraba min be no be boy kado ka fo menaga kata under bukan ay kado ka fo ko ni siraba ve fi mi metal ke bamanju ka waliya dola bamanju ye waliya chejugu ya adoke waliya chejugu kado ka fo abi talke femina kado ka fo ma woro banyango ay kado ka fo ko olu de fatura wa fe mi metal ke kado ka fo materialu chamana mi ni kado ka fo oye mo boloma minaw ye ka ta se surati minaw ma chama be kado ka fo ko tasuma ko uye awuli ni chamana wallahi fala ni uye Umaru Angoiba ba aya yira ka fo ko ni tara menaka ale region kono ay kado ka fo kerengere nyana kata under bugani ya fafe mi be talge kado ka fo bamanji groupe do be kado ka fo mugujugu ko uye awuli mugujugu mi ni abe wole ko lance woro ketu kado ka fo ko ukoni ye olu wuli ay kado ka fo ko atara wolo la fena femi ni achamanya ko wole ko akira dimanche do febere kalo kle mo ani wolo bla temene kado ka fo convoi do be ni oye kado ka fo sorosu oluka e bolfe mobile do be mi ni abeka jama ka jama kuluka
a doni jamakulu ka dɔn k'a fɔ ka se hali bolomaminɛw ma k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka u doni maa dɔw kɔni bɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bamaji dɔw la k'a dɔn k'a fɔ u kɔni kun bɛ moto la k'a dɔn k'a fɔ u y'u to sɛbɛn waati min na u ye kɔnfa u ye a tɛmɛdɔ ye Ander Bukani ani k'a dɔn k'a fɔ Menaka u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na k'a dɔn k'a fɔ ko u ye gwɛlɛ u ye a wuli koyi seriba ka fɔ la gwɛlɛ waati min na a wulila fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsi cɛ 6 la k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni olu daɲana min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa 4 Baɲango la olu sɛbɛn jokina wa min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bolifɛnw na u tɛ nin bɔnɛ ni o ye k'a dɔn k'a fɔ mɔbiliw ye bolifɛn minnu bɛ ni olu bɛ sɔrɔsiya baaraw kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛlɛw ani maa taw siraw kan k'a dɔn k'a fɔ ko o saba Baɲango bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni tatuma donna olu la koyi seriba ka fɔ la k'u ye nin wale in kɛ ni fɛn min ye o de tura ko Lansi Rocket k'a dɔn k'a fɔ o ye mugujugu dɔ ye mugujugu min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni bamajiw sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na n'u b'a fɛ ka ngɛlɛ kɛ k'a da anw ka sɔrɔsilakaw ɲɛ u b'a fɛ ka ngɛlɛ kɛ k'a da hakaja adamadenw ɲɛ u bɛ nin waleya cɛjugu u bɛ a kɛ koyi seriba ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na ko an ka sɔrɔsilakaw k'u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda fɛn min bɛ tali kɛ nin bɔkolo in na wa k'u bɛ ka larawuli k'a sɛbɛ boloda maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛn bɛ nin ko cɛjugu in kɛbaa ye ka kɛrɛnkɛrɛnnenya ka anw ka sɔrɔsilakaw k'a ta k'a sɛgɛrɛ sɔrɔsi tɔ minnu bɛ yen k'u kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a sɛbɛ boloda nin waati na hakaja u bɛ se ka taa u tɛgɛ da nin maa kofalen ninnu kan cogo min Basiri filɛ an ye min bɔ k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn Umaru Angoyiba foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun y'o de fiyɛ na mun ye Awa Gindo kadɔmuso Fama kadɔmuso ani Layidu ka bɔ New York kɔnɔna la Gafuri Awa Abu Safina Jara foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Bintu Keita Bintu Keita Mande Masa ye dade a bɛ ɲɛ o kosɛbɛ walahi ale bɛ kasi la kosɛbɛ a bɛ ɲɛ awɔ indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale Abu Safina Jara mun ye dɛgɛ n'o ye galama k'o sara minikɛla kɔni o bɛ jɔrɔ mun ye Masiri Jɔp a kumara a ko mun ye jɛkulu minnu n'an b'a fɔ ko ma ko les ex-rebelles u ka jɛkulu bɛ n'an k'a ma ko ACIA Abu Safina Jara u ye kangarida kɛ ka ɲɛsin an ka marabaaw ma dɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye bɛnkan sɛbɛn minnu n'o b'an n'olu ni ɲɔgɔn cɛla la n'an k'a ma ko accord d'Alger ko an ka marabaaw ko nin waati na u k'u fɛlata ko o a kɔnɔ u fɛlɛta ye fɛn jumɛn ko in na k'u ka position u ka ɲɛfɔli ɲɛna olu bɛ se k'a faamuya cogo min na kosɛbɛ o tɛ zon kulolen fɛntigi la zon ma kulolen fɛntigi la sa o cɛ kosɛbɛ Masiri Jɔp ale de kumara a ko ni jɛkulu in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ko min ma ko au conseil pour l'unité de l'Azawad damusɔn kuma la u k'a ma ko ACIA Abu Safina Jara ko mun ye dimanche don dɔ bɛnna février kalo tile 27 ma kiralikaw fɛ yen ni jɛkulu u farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye kɛ u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna la u ye hakilinata dɔ ni fɛlata dɔ k'o ta ni ka anw marabaaw ni k'u sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ ko anw marabaaw k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan accord d'Alger n'o bɛ bɛnkan sɛbɛn duguci sɛbɛn n'o kɛra anw n'olu ɲɔgɔn cɛla la o ko a bɛ se ka lajɛ cogo min na wa an ka marabaaw u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan u fɛlata ni u bɛnata ye fɛn min ye accord d'Alger la u bɛna kɛ wa walima u tɛna kɛ de wa Abu Safina Jara k'u ko olu kunnafoniw la Fatigiba ka fɔ la a ko an bɛ don min na fɔ ko bi Abu a dogolen tɛ maa si la ni jɛkulu in n'a bɛ ACIA ko fɔ a n'anw marabaaw u ka sɔ kɔni ko a tɛ ka fi dɛgɛ kelen kɔnɔ cogo si la k'o sabu kɛ ni dun min na ye k'a fɔ ni jɛkulu an ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye an ni bamacikɔrɔ ninnu an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na hali k'an ka gouvernement mun bɛ senna nin waati na n'i y'a kɔnɔna jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko nin bamacikɔrɔ ninnu u ka maa dɔw b'a kɔnɔna u la nka Fatigiba ka fɔ la fɛn mun n'o balila maaninfinw kɔni u la ko maa caman bɛ k'i miiri bi wa jateminɛlikɛla caman o kɔni bɛ ka hakili juru kɔni ka a cari bi k'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu in filɛ ka communiqué min bɔ ka bin ta Abu Safina Jara ko farati don koyi wa an bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la ko an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ don dɔ nataw la ko o tuma na ko nin jɛkulu in k'u bɛ fɛ ka maramafɛn marifa ta bilen jamana in kama wa k'u yɛrɛ fanga k'o yɛrɛ kura ye wa Abu Safina Jara n'u y'a kɔrɔbɔ a ma ɲi o n'a kɔrɔbɔ minnu kɛn bɛ ka taa olu bɛ min na o dɔnnen don ayiwa kɔrɔbɔli ma ɲi dɛ n'u y'a kɔrɔbɔ sen na u bɛ na fɛn jɔlen n'u y'a kɔrɔbɔ ni sen u bɛ na fɛn da u kan u bɛ na fɛn jɔlen sɔrɔ yen walayi fɛn maa n'i ye marifa ta jamana in kama an t'i to yen dɛ ayi i t'i to yen dɛ hali kuloma sama t'i to yen wa an t'i sigi ka fɔ kɛ bilen kɔfɛ an t'i sigi ka kuma ni maa si Fatigiba ka fɔ la a ɲɛfɔ a ko nin jɛkulu n'o bɛ ACIA ko fɔ nin jɛkulu n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye bamaci juguba min bɛ yen mun ye terroriste juguba min bɛ yen ni maliden don n'an k'a ma ko Yada Gali ale ka jɛkulu de ye nin ACIA anw y'a ka jɛkulu de Yada Gali ta de don maa b'a kɔnɔ a bɛɛ terroriste ayiwa ACIA o Yada Gali ka mɔgɔw de don a bɛɛ Yada Gali ka mɔgɔw de ye n y'a dɔn wa fanga o fanga bɛ sema yɛrɛ la ni jɛkulu in don ayiwa ACIA ACIA awɔ ayiwa u sɛmɛnen tɛ maa si la Yada Gali kɔ n y'a dɔn
kosɛbɛ fa na ko a tɛ sɔsɔ ti faamu dɛ ati manu ti faamu dɛ kosɛbɛ ayiwa Abu Safina Jara ko maa ninnu kɔni y'u ka ɲɔgɔn ye mun kɛ mun ye février kalo 27 dimanche tɛmɛnen in na Abu Safina Jara u y'a jira k'a fɔ ko an marabaw mun ye accord d'Alger minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ u ka se k'u fɛlata fɔ o la cogo min na a ko n'u bɛna a baara o kɛ walima ko n'u tɛna a baara o kɛ jɛkulu in u ye ɲɔgɔn ye mun kɛ u ye wele bila mun ye u ka maa bɛɛ lajɛlen ma mun ye sema maaw olu b'o la fo ka taa fara mun ye u ka civiliw kan ko bɛɛ lajɛlen faralen ka to ɲɔgɔn kan ko ni ala sɔnna ma ko don na nataw la Abu Safina Jara ni ko k'a tigɛ ko jugu k'a tigɛ a fara tigɛ ko ɲuman kan k'olu kɔni labɛnnen ka kɛ ko in kama Fatigiba ka fɔ la ni jɛkulu in u tilala ka kankari kɛ ka ɲɛsin mun ye anw marabaw ma k'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana gouvernement k'u bɛ to ka bɔ kuma caman k'u fɔ kuma caman k'u bɛ se k'o fɔ waati dɔw la ni ka ɲɛsin olu ma ko waati dɔw yɛrɛ la i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana maraba dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mun ye premier ministre ye ale bɔra k'a fɔ ko mun ye groupe terroriste minnu bɛ yen Abu Safina Jara k'u ni jɛkulu in k'u bɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko kɔrɔfɔ minnu filɛ nin ko anw marabaw k'u hakili t'u yɛrɛ la kosɛbɛ Abu Safina Jara ni maa ninnu u ko mun bolo fɛn fɛn bɛ an n'olu cɛ ko fɛn fɛn bɛ bali ba Maliba n'olu cɛ o de ye mun ye accord d'Alger an y'an bolona bila sɛbɛn mun na k'o lawaleya k'an k'o lawaleya an b'a réviser on va pas an t'a lawaleya comme ça ko k'o de tigɛ ayi réviser ni mun filɛ nin k'o tigɛ o de bi kɛ la relecture k'a tigɛ non ko ten dɛ an t'a lawaleya ten dɛ non k'a tigɛ dɛ u y'an bolo dankun k'a se ka sɔrɔ an b'a jateminɛ kosɛbɛ o kuma an bɛ se ka kan non ko fo k'o lawaleya a bɛ kɛ ko a ka kɛ de o tɛ nanzarabilen ka hakilina ye wa nanzara ka hakilina de y'o ye o awɔ kɛ faransi de mana ne ni n'i y'a ye bamananw ko ni min bɛ bɔ balade da o b'a sɔrɔ balaba y'a la balaba olu sɛmɛkɔrɔ dɔ de koyi nanzara ye o ye ko ka accord d'Alger k'a appliquer u ye wariw yɛrɛ bɔ ka don a da fɛ yan miliyari caman den anw dun y'a jira an ka assise kɔnɔ yan a tɛ se ka kɛ k'a fɔ ko an tɛ se ka nin lawaleya a tɛ se ka kɛ fo an ka révision kɛ ayi a tɛ se ka kɛ sa ni accord d'Alger n'i y'a lawaleya Abu Safina Jara tiɲɛni dama wa jamana bɛ fara de a kɛra an ɲɛna o a ma k'an ɲɛna o don n'a nataw la jamana bɛ fara a bɛ fara dɛ siga t'a la Ala k'an kisi accord d'Alger kɔni n'a appliqué la o kɔni o ye gɔntɛgɛ ye awɔ don jamana in don n'a nataw la n'u y'a appliqué a filɛ nin cogo min na tan kana sɔn dɛ n'u y'a appliqué u kana sɔn dɛ ma fɛn jugu kɛ k'a bɔ u kana sɔn kojuguba ayiwa Abu Safina Jara fatirikɛba mun ye Masire Diop ye a y'a jira k'a fɔ nin jɛkulu in kɔni u ka communiqué in kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn dɔ b'a kɔnɔna la maaninfinw hakili to yɔrɔ in na koyi ni dun ye accord d'Alger in jateminɛ k'a lajɛ accord d'Alger in yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko min Azawad ko kuma k'a ka bila pewu an ka jamana ko jamana kelen de don k'a daminɛ mun ye Kayi ka taa gosi fo Kidal a bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen wa jamana mun don jamana laïque de don wa n'u ye ninnu ka communiqué laban in jateminɛ k'a lajɛ hali bi ɲɛ b'a la k'a fɔ u kɛlen bɛ k'u kama puro Azawad ko in de kan koyi u kɛlen bɛ k'u kama puro mun ye ko Azawad ko n'i dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ baara don a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ a bɛ gɛlɛya Fatigiba ka fɔ la ni jɛkulu in kɔni n'a bɛ HCA ko fɔ u ye wele kɔni bila k'a jira mun ye u ka maa de bɔ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakili to yen k'u bɛɛ lajɛlen k'u hakili sigilen to wa ko don n'a nataw la a tigɛ ko ɲuman fara a tigɛ ko jugu kan Abu Safina Jara ko fɔ accord d'Alger ko f'a baara ka kɛ de an t'a kɛ ayi accord d'Alger an bɛ accord kura de labɛn kura ayi siga t'a la ayi Abu nin ko bannen don sa nin bɛɛ bɛ faamu koyi c'est à dire que fɛn dɔ de don anw ye mɔgɔ dɔw de kɛlɛ anw ye Faransi de kɛlɛ ɲɛ bɛ nin yurugu fɛn fɛn bɛ ka wuli nin waati la wa an k'an sigi n'a ye k'a fɔ jamana in kɔrɔnfɛn fa Abu Safina Jara an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye dɛ n'Ala sɔnna an bɛ dugawu de kɛ ɲɔgɔn ye dɛ sinon a bɛ kalaya waati dɔ dɛ i sigi n'o ye dɛ n'Ala sɔnna o bɛ kɛ dɛ parce que an ye janfa mun ta ka Faransi k'a sɛgɛrɛ anw ye mun ye maloya mun ta ka Faransi k'a sɛgɛrɛ Faransi tɛna a bolo jigin n'a bada wa o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ e b'a jateminɛ kɛ ko nansaraw bɛ terroriste kɛlɛyɔrɔ dɔ la u bɛna terroriste dɛmɛ yɔrɔ dɔ la o bɛ kɛ mun bɛ yen ayiwa maa kelenw tɛ yan o kelenw de don donc fɛn mun don dɔrɔn an tɛ ko kɛlɛ dɔrɔn de don wa anw ye Faransi lamaloya cogo mun na Faransi k'a fɔ k'a bɛna a bolo jigin ten o cogo la ten u bɛ fɛn dɔ jira dɛ o kɛ man di dɛ u bɛ fɛn dɔ jira fa dɔ o kɛ man di dɛ kɛ man di tout récemment mun ye Mamadou Bassoum ye terroriste maa 9 maa jugu 9 ale m'olu bɛɛ labila n'a y'a bolo b'u bɛɛ kan na Boko Haram maaw b'a la Ansarul maaw b'a la
GC mobile mais soutien do nyini doy hein ni yo place o bena yere ka fa nyame fe akagale o te jamana munu be chenja fuka san fe wa kata yere kay o tna yere kay wa ame digo de ke ame digo ga fam ngoni jelendu ina fo nona kene abu jamana me tabolo me na fo ko bi che o cheni ni disida jamana na idisi be fara abe farade ami la molo no abe fara o bu kede ko sobe ibolo do ngata bidi kero ko fo ne ben tege do me segi ka do ene pana kono ka keni aka bi boli ba duru ani kemenani ni tan ani nani ka do ka fo ka keni bi trata mars kalo clé folo en 2022 ka do ka fo mi metalge senegali a demesen jekulu ma wolofla ba bola ay ka do ka fo ko nunu ngoni ya yira ka fo ko olu na tama u sela ka bo fo Dakar no e Senegal a fo baye kana i unongo kana Jimmy ina fo an be Bamako ya ala katama u sela Senegal kilo bakele keme saba ani ko la hawla bina tama ka bo fo Senegal ka do kana fo kana Jimmy fo Bamako la ilaha illallah ni Jimmy Frajaro de ne Senegalawi awo o bela anga fasi don jugu do biya olu ba la ku de transition ga deme ama fa ta transition ko ay anta maliko de c'est ça asimi ko te shogali ko te maliko de do tiens mali be dangum gambi na ma nunu deme na purgotura nunna bara me gelade bara me gelade na purgotura nunna bara me gelade o de kama ambu deme wa ota yida ka fo ko nu ye munke no manya ko te fo de logement social mun na kerata amanya nganya fo ya fora o manya o fora ke o ma fo ya ma yurugu kala mun nu ya kuma fo ne abara subale no folo anya fu ya o fora fana hali so madana e segro kan ama siga ka wiya segra kan o ma ni mi man ni mi ndikanya o kan ka fo de wala mais ni mi fana kay o de fana kan o be fo ko fo ko bokoro do c'est ça nunu fle na akila mun ta amenu nun de meri abana parce que baka fala ka do ka fo ni o ye Umaru Bagayogo e ka do ka fo Umaru Bagayogo aya yira ka fo mi metalga Senegal ka ulu ka jeni ma wolofla la shifi ma wolofla ay ka do ka fo ko nunu ngeme ka tama bereta tama mi ka do ka fo ni ubina damne wal mai ka do ka fo tama nyere ko adamne na koy ka do ka fo kabini février kalo clétan ani woro ay ka do ka fo ko nunu ngoni ko ubora Dakar ka do ka fo mi metalga ka do ka fo kilo bakle keme saba ani bi woro ani kele ka do ka fo ode Dakar ani Bamako Franje ka do ka fo ni shifi ma wolofla mi blenye ko nunu ngoni bina tama ke tama ngunti dore de ode kone ka tama kana Bamako ka do ka fo ka mi metalga fuli ani tanuna utaka anga autorité ku segre mi ma yira ka fo jugoro matindi ka do ka fo ko una utaka anga fama chamanjaro faka mo ku segre sababu ke ka do ka fo bamanjia walimi ni atalefle ka anga autorité segre ka do ka fo seda wo kelefle ka bakama kelemi ka taka anga jamani ka segre ka do ka fo ko nunu ngoko ulu ye farafina deunde mi ni obe wolo ko panafricanisme ka do ka fo nunu ye panafricanisme we amunu be ka do ka fo ulu ko ku ye farafunye wa mi be talike ka do ka fo farafinya wa kele ulu be akono wati bela jelena demeson de farale fle nyanga ka do ka fo ma wolo bla banyango jow be ala to mi muso be ala te ka do ka fo kilo bakele keme woro ka do ka fo kilo bakele keme saba ani bi woro ani kele ka do ka fo ko ubora Dakari ka do ka fo février kalo clétan ani woro temenena wa ka do ka fo kungo kuna shini dimanche mi talike ka do ka fo Senegal duguba mi be ni obe wole ko Thiès ay ka do ka fo ko Thiès ku uyo chechi mi be ni obe wole ko Kaolack ka do ka fo ko utemena Kaolack ku bela jelena wa mi be talike ka do ka fo dugu mi be ni obe wole ko kumpa tam ka do ka fo kumpa tam ni bela jele Senegal duguba we mi be kata dugu mi fana be ni obe wole ko Tambakunda munu bela jele Senegal duguba we munu ka do ka fo ni utemena ni ni bela jele chachi ka do ka fo fatriba ka fo la ko wati mina obe dugu nunu njaji ka do ka fo dugu do mbo me ku jo sira kere flafe ka foli ni tanu ta ka usegre ve mi metalike ka do ka fo ve mi metalike ka do ka fo plan cardu la no ye ka do ka fo film gu jow ka ta se ka do ka fo wallahi nunu bela jele be u bolo min bi ajira ka fo ko ko be tama ina tama ngunti dore de o de ko ni ka tama ke kana Bamako ve mi metalike Bamako a jeunesse wula kana anfana kana faranywanga ka abolo daya min metalike chamanjoro faka moula ka do ka fo ka foli ani tanuta ku segre ka ajira ka fo ki ka do ka fo ulu bela demese bela jele kan ka faranywanga bamanjia wale mi ni atalefle ka malika segre ka do ka fo ni o be talike sanction mi ni atalefle ka onga jamani segre ka do ka fo ko ni sida o kele ka bakama
kɛlɛ k'a ta ka anw ka jamana in sɛgɛrɛ CEDEAO a b'a fɛ ka jamana in k'a ci koyi o kuma i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ni Mali an bɛ dan bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu ni Mali an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o kelen i k'a dɔn k'a fɔ tigakisɛ kelen o kuma fɔra don koyi wa i k'a dɔn k'a fɔ ko nagadafu ko min ye k'a dɔn k'a fɔ sucɛ o n'o ta ka anw ka autorités sɛgɛrɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ko u bɛ sira lɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ ko hali a tɛna tɛmɛ tile damadɔ kan maa ninnu k'i k'a dɔn k'a fɔ ko u na cun Bamakɔ wa n'u cunna Bamakɔ fana i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana bɔ k'aw kunbɛn ka kɛɲɛ ni u ka waleya ɲuman ye ninnu bɛ ka farafinna baara min kɛ kɔni u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ɲini farafinna den bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i k'a dɔn k'a fɔ olu kɛlen filɛ ka nin waleya min da ka Mali sɛgɛrɛ ko farafin den bɛɛ lajɛlen kan ka nin waleya in da ka jamana in k'a sɛgɛrɛ dɛ min b'a yira k'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ Mali i k'a dɔn k'a fɔ binkani kɛ mɛ an na i k'a dɔn k'a fɔ ko bin kɛ mɛ an kan Patiri filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Umaru Bagayogo ale ka sɛbɛn Umaru Bagayogo foli bɛ taa ni a sɛgɛrɛ o waati kelen na mun ye Mamudu Sidibe an b'a fɔ Faransi o waati kelen na sa badabada foli an b'a ta ni ka Burama Kulubali k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ Espagne kɔnɔna la ka fɔ Awa Tunkara n'a balimamuso Sisi Tunkara foli bɛ taa ni k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ k'u bɛɛ Tunkara Abu Safinɛ Jara Nouvelle Horizon b'a sama ka gɛrɛ na maa mun kɔni la kɔnɔ o de ye Gafure Awa Se Tarawele an balimamuso a kumana dɛ a ko mun ye cɛ ye a wulila deliko la cɛ jɔn de ko don Lamini Seydou Tarawele Jiko ani Yelengo Lamini wulila deliko la dɛ deliko ye mun ye tɛ kurantigɛ de mais Lamini dun mɔgɔw tun ye tɛgɛrɛ fɔ a ka wulila wallahi Lamini ko kuma in fɔ yan mɛnna Lamini ko in tɛ faamu k'a bi bandaw ka gouvernement an y'a fɔ a dénoncera yan wallahi a filɛ a tɛ se wallahi a tɛ se mais gouvernement fila a bɛ ka wele o b'a yira ko a na kɛ ni a bɛ se ko dɔ la koyi jumɛn alors Ayisa kuma tɛ se e kana fɔ dɛ Lamini Seydou i sigi a lajɛ Lamini Seydou Tarawele n'a ma se o tɛ balamalaw Tarawele ka tɛ wa Tarawele ka bɛ se ka nin ɲɔgɔn ko a y'an fa dɛ alors aramu u ka bɔ yen kɛ n'a tɛ se u ka bɔ yen comment Lamini n'a tɛ se dɔ kɛra ten sa finɛni daminɛ bali awɔ Lamini bɛna an fa ayi kura yɛrɛ kɔni Lamini cɛ Abu Safinɛ Jara mun ye Awa Se Tarawele a ko siga t'a la mun ye kalo dɔn damadɔ gɛlɛya nin ye malidenw nin y'an taatɔ o la koyi mun ye kuranba tigɛ su tɛ fara su t'a bila tile kɔni a bɛ tigɛ waati bɛɛ lajɛlen mun ye kuran ko a bɛ tigɛ ko mun ye kalo caman Abu Safinɛ Jara ko nin y'an taatɔ o gɛlɛya o kɔnɔ la Sunkalo mana se k'an to tan ɲinan funtɛni a tigɛ c'est fini ɲinan funtɛni ka kɛ ni changement climatique ye Sunkalo mana se k'an to tan ɲinan ta in bɛ juguya dɛ a ko ten a ka kuranko u ka sabati ayiwa tɛmɛ Fatigaba ka fɔ la a ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi mun ye kurantigɛ kɔni ko a ɲɔ ɲɛlen don an bɛ don min Bamako o kɔnɔna la ko siga t'a la Amadu ko o bɛ jamana in kan ko mun ye fɛn caman politique ma olu bɛ ka ɲɔgɔn buruja o bɔlen kɔfɛ nafolo ko fana gɛlɛya o bɛ jamana in kan o waati kelen na k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kuranko fana Abu Safinɛ Jara hali funtɛni yɛrɛ daminɛ bali Lamini Seydou Tarawele a filɛ k'i deli ko k'o daminɛ tan tuguni dɛ Fatigaba ka fɔ la a ko nin février kalo in yɛrɛ laban i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye capitale ye n'o bɛ Bamako kɔfɔ a b'u k'a fɔ ko su de ka ko ka dugu jɛ ka sɔrɔ mun ye Lamini Seydou Tarawele kuran ko ma tigɛ wa Abu Safinɛ Jara ko o yɔrɔ ko ka dɔgɔ mais écoutez Lamini tɛ kuran tigɛ dɛ ale tɛ yen ale bɛ yen mais est-ce que ale b'a tigɛ ale de m'a fɔ k'ale bɛ se parce qu'il faut chercher à connaître les causes ale don sa ayi ala cause dɔw bɛ kuran tigɛ in na cause jumɛn cause b'a la olu de ma si on a besoin de réparer une partie o bɛna an bɛna sigi o réparation na dɛ donc a dɔw bɛ o de la o ayi non wallahi kabi pas trop en vouloir à Lamini salon Lamini Seydou ko a ma yan waati min na a tun bɛ Badaw ka gouvernement kɔnɔ Lamini ko a ma ko fɛn mun tiɲɛna san caman kɔnɔ la k'an kana sigi n'a k'a fɔ ko o fɛn dɔ bɛ dilan san 3 kɔnɔ la Lamini nin kuma in fɔ ne b'a dɔn ne jigi wari la wallahi mais bien avant Lamini ministre minnu tun bɛ yen ka tɛmɛ olu to yen sa tun bɛ tigɛ nin cogo kelen in na alors olu to yen olu ma taa olu bɛɛ ma taa a ma ta ka kalifa Lamini nin ma n ko n'i y'a ye olu taara u dɛsɛnna de hali ni Lamini taara maa min bɛna a nɔ la ça sera la même chose Lamini ka taa ne ka segin ka bila a nɔ la Abu Safinɛ Jara ministre de l'énergie a donna ta a bɔra ta n bɛna min f'i ye ça sera la même chose e yɛrɛ sɔnna a ma alors ne ka bɔ yen donc c'est Boubacar Tarawele mangekrasi ayi m'a fɔ mangement dɛ mais n kɔni bɛ min f'i ɲɛna ayi non Mali kuranko ka nɔgɔn ko Abu n bɛna mun f'i ye ne baara kɛra a ɲɛ yɛrɛ ma tile mun yɛrɛ bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ ne baara kɛra a ɲɛ yɛrɛ ma wallahi maliyɛn tile bɛ bɔ tile tɛ bɔ wa tile ba de bɛ bɔ jamana in kan tile mun bɔ n'an y'a minɛ ka baara kɛ n'a ye Abu Safinɛ Jara a bɛ se ka fɛn d'a ma o tɛ se ka kɛ wa o bɛ kɛ c'est à dire que an tɛ baara de kɛ dɔrɔn a banna o y'an bɛɛ sa dɛ
Hein? Donc, cette fois-ci, c'est l'ensemble des Maliens. Et non, c'est nous. Maintenant, na kalfare mamuna domuna. Ni desina da mambo dongon shela de. Aïwa. Lamini tawo de kuy. Aïwa. Sinon Mali ame domuna gombi. Mali manga courant kuy. Lamini sedu ka clé de la ane courant ya betike chamia fait. Lamini sedu ka clé de la ane courant ya betike nene fait. Nene. Nen ayam kambena. Hala mini seru. Bon, pour te bacher, mena kano fiena. Nous me yobe courant tike. Ka suda moula. Ka suda mo ko. O koni follow ku mi kede. Ate suda mo ko. Comme liga ku mi temera du malika. Osobe. Ka fo ni nyoro ni. Ati fo. Courant mina tige ni wati ni hala milti hage. Bo ga eri hage o bek me danotike kabla. Bo be courant tike sisa. U ba tike sisa abu. Anu be klenga blakana. Ni me fratiga manchima fier notre na to be tanu ya. Chani chamange mo. Ça c'est vrai. Abika tieni chamani ke. Abikede. O koni information par rapport à ça là. O kono dablara mena o de manga ke. O kanka kuna fundi. Alle u manya courant tigeli ko. Quartier ni quartier u ka kuna fundi. Jiko be o to kelela. Abu Safna Jara ali bi munya awa setra wole ametana ye am keleme kan non karke an yere felata ni ko odi akoko muni mi ambe ni watina no de la ministre trawole alerte munye ministre wa ministre mun no be kuran ko ne jiko ananga dugu jakuro na folo fanko alere ka bara belento o mawa ibina e ka fo ko mi wati temono na aye ko fo do ko ni fo o ye manifu ni sonja ko ko sabige munye centrale thermique mun be sira ko ko fe aya ira ka fo ko munye feranda bali bina ke o munye o be na dona na tabla ko munye sanwara ira no minae ko 100,000 megawatt ko obena fara munye kuramun no obe shela jamana kono dombulo ko obena faro o kan Abu Safna Jara ko lamine sedu kan ko rafai abinna fo ay bogo verde ko datugu malen ko ni ko dala ko lamine sedu trawole adana wuli ka joke munye septembre ko kle mungo ane saba munye groupe électrogène o nani nona Abu Safna Jara ko nana no jamana kono o bolo ko fe munye octobre ko kle mungo ane shegi sam baflani sam mungo ane kele groupe nani wole lamine sedu ayishela kana no ye jamana ko nala lamine sedu trawole ay ko fa jumane fo kayira ka fa ko munye sankura munamo lani do kalo saba folo esigata la ko kurama Abu Safna Jara ko ko abda tigeble wa tigal ko kuma ko ni ko utala kalo saba ere madam ne folo aya ere churu ni manya ka fo ku yeni befo kana to akati gable de Abu Safna Jara parce que baka fola ako ni groupe mun lamine sedu trawle na aye groupe sheki nywana ni ya Musa ka jatemina ka laje milliard keme c'est fo warla o be taranga wagade kono ay ba islamique du développement awlu de yadi o de awadi milliard keme kakla ka kuratige o milliard keme munu talen flakata do munye groupe électrogène unata a milliard keme no kum farla nyon kabu kaba ma yera ngo kile do la donna na ka bina atobo na kurandi jamana imaya o makea kra adoni ka manga gouvernement mu ministre premier ministre la igwarada amason bu ngwarada ko sabu ko faga pourtant jani nga dama abu ni 100 milliards mun planeta opérateur économique be mali ko na le ni ya ko bla luka boloka ni ya ko bla luka roka ba damine billahi kay fo kidal courant tiketi énergie solaire msika barakena c'est-à-dire que nga énergie de mali mun pe ko era bla en valeur la folo quoi bana maintenant fura beta et tout récemment la mine mata contrat dossier ni Orange kera ngokera anga courant ngot na tour Orange bulu no kera ya en valeur de edamdu edam na katuko kabala kanda société ne ra ka me abu société ki kanto aka munye kilo makai dobo consommation na ne énergie de mali tene mai ni desera au fond ga ka dobo consommation na client ke dobi ka consommation na edu ndadi client ma fu client ba sa e bolu ala kabakudu amano kabakudu kabakote kabakudu o ni nana be fere de ke ko énergie de mali ko lawlu oh ni contrat bukata yan fait abedi yan fait aywa an woni ya fode la minute ici atc de
siga fa tala ayi balmakɛ do atese ka boy ne abana fasika baka fola ko ko ni ka tabolo minata abu amika gɛrɛmu nye sungalo de la ne sungalo sira kan to nin dahun kan am marko ba anka munye malido gɛlɛya be ko munye sumango gɛlɛya be ne kurango fana nana fara ha abu safina jara be gɛlɛya de gɛlɛya be fara gɛlɛya kan be fara kan ne kurafoni filani anya saba ka bon nouvelle origine ale kono munye awa se trawle ale kalim kala tigi abu safina jara ibonya obala bede kero ka fɔ awa se trawle an b'ale fo n'o bɔra ye ay ka dɔ ka fɔ n'a ma ɲa ka fɔ ko kurango a gwɛlɛya a bɛɛ Bamakɔ yan ay ka dɔ ka fɔ an ka taa koro dɛ koro i ka dɔ ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔ ka fɔ jiko gwɛlɛya a ko o fana a bɛ koro kuran i ka dɔ ka fɔ kuran ani ji ani dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen minisiriya a taa bɛ ka di maa kelen ma dɛ Lamini do e balimakɛ do Lamini do wallahi Lamini do balimakɛ do incapable cɛtɛ awɔ en sɔnni ma o alors ne mun ye cɛ n tɛ ban ma koyi ne de ka di ye wallahi n tɛ ban ma voilà n'u y'a bɔ nin bolo sisan k'a di jaralaka dɔ ma y'a dɔn fana ma ɲuman kɛ jamana in kɔnɔ n'u y'a bɔ nin bolo sisan k'a di jaralaka dɔ ma ne balima dɔ ma il va bien gérer comment on appelle ce département là ah bon yɔrɔ caman kalifalaw ma dɛsɛnna dɛ a y'o te yen premier ministre plein pouvoir kuma plein pouvoir kana mais si on me dit de démissionner je vais rendre ma démission à qui comment premier ministre plein pouvoir b'a bolo waati min na ma ja bɛɛ kɛra ka fɔ n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni soir de Bamako ye k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako olu kumana dɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ koro la koro k'a dɔn k'a fɔ ko jiko gɛlɛ a bɛ koro k'a dɔn k'a fɔ dugu min ni o cogoya filɛ nin ye ni a bɛ Mopti région kɔnɔna na fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kalo 6 Baɲango bɔ k'a dɔn k'a fɔ jiko gɛlɛ a don bɛ nin dugu in kɔnɔ parce que i b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ ni o ye Dɛnba Kɔnte a kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ji sɔrɔli k'a dɔn k'a fɔ koro a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛ bɛ fɛntigi ko ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ji la jisuma minda tobilikɛ ji nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔli koro bi k'i k'a dɔn k'a fɔ a kɛ bɛ faama ko ye maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni se dɔɔnin bɛ olu ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni sin bɛ ka jɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ k'a dɔn k'a fɔ ji minnu ni a bɛ feere manani kɔnɔ ji minnu bɛ feere manani kɔnɔ walima ji minnu bɛ feere k'a dɔn k'a fɔ awa ji ninnu olu n'a ɲɔgɔnna ye k'a dɔn k'a fɔ ko setigi caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni bɛ olu san fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ tobili ji k'a dɔn k'a fɔ koli ji k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ ji mako fɛn o fɛn ni u b'o sabati ko a bɛ olu kɔni obligé len bɛ bi k'a dɔn k'a fɔ ka taa u ka ji san k'a dɔn k'a fɔ butigi kɔnɔ jiw la maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o ye fantan kulew ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ maɲumanko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ji la u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko ni an taara korokaw fɛ hali bi min bɛ tali kɛ jiko la bɛlɛ kɔni a don bɛ a kɔnɔ fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ structure min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ o tun bɛ kɛ sababu ka ji k'a di u ma a bɛ n'a fɔ an bɛ waati min na bi ni o ye Somanjɛp ye Somanjɛp SA minnu de tun bɛ k'a dɔn k'a fɔ u tun bɛ ji di ninnu ma koyi n'o ye korokaw ye nka an bɛ waati min na komi bi a bɛ n'a fɔ nin cakɛda min bɛ yen ni a ɲɛsinnen bɛ ji sanuman ma ji bɛ se ka walankata cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ koro ani a dafɛduguw la a bɛ n'a fɔ ninnu bɛ ɲini ka dɛsɛ nin baara in na dɛ parce que i b'a ka fɔ la k'a dɔn k'a fɔ n'i taara koro bi a ko maɲumanko kɔni ni o tɛ fila ye a ko korokaw ko olu ta ye maɲumanko da ye parce que i b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ kabini février kalo tile 28 don k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ forage ba dɔ la forage min ni k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ dugu kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ maa caman de bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ i bɛ duguden bɛɛ lajɛlen bɛ taa koli o da la walasa i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka ji dɔɔni sɔrɔ cogo min na ka u magow ɲa maa minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni se dɔɔni bɛ olu ye olu kɔni bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka ja k'a dɔn k'a fɔ ji minnu bɛ feere manani kɔnɔ minnu bɛ feere manani bidɔn kɔnɔ k'olu kɔni b'u san ka ala minɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ u jiko mɔgɔw la k'o bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛnabɔ cogo la parce que i b'a ka fɔ la min bɛ tali kɛ denmisɛnninjɛkulu la k'o denmisɛnninjɛkulu ko tɛ minnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko don nataw la min bɛ tali kɛ marisiw la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ taamabaw la ko kɔni k'u bɛ k'a labɛn bɛɛ lajɛlen sabati ko yanni o cɛ k'u na kunnafoni k'a di k'a dɔn k'a fɔ autorité locale ma ni o ye koro yɛrɛ autoritéw ye a ka ja ka kunnafoni k'a yɛlɛ Bamakɔ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jiko gɛlɛ la a ko a don bɛ koro bi dɛ k'a dɔn k'a fɔ ni kunnajama kɛ a korokaw k'u na taama k'a boloda fo ka ja ka taama ka bɔ koro ministre min ni a ɲɛsinnen bɛ k'a dɔn k'a fɔ jiko ma k'a dɔn k'a fɔ ko u na se a fana ma dɛ ayiwa ale don a kuma tɛ tun ale don aramu ale don tiɲɛna i ka kuma y'i tiɲɛ n ko an y'a fɔ sa k'a bɛ ban n'aw ka gouvernement an y'a fɔ n ko Lamini Seydou ayiwa il a montré ses limites an y'a fɔ mɔgɔ ka ca o wa an bɛ ka taa cogo min na tan Abu a tɛ ja dɛ funteni ɲinan funteni bɛ ka bɔ cogo min na i b'a fɔ ko falantigi yɛrɛ kɛlen bɛ ka o y'a bolo jɔ pewu o man ɲi o yɛrɛ o man ɲi fifalantigi ye jɔn ye
ale a bolo jɔ pewu waati dɔ bɛ k'a la a bɛ jɔ pewu a bɛ fifala jɔ fifala bɛ jɔ hali yiri tɛ lamaga tiɲɛna an minnu bɛ na ni nakiliw ka fɛgɛ fifalatigi k'a lajɛ dɛ baara ma wuli an bolo wa a bɛ wuli awɔ ala ka ɲɛ ka d'a ma ko Lamini Seydou Tarawele ko korokaw bɛ k'a wele jiko la dɛ bamakɔkaw ko kuran bɛ ka tigɛ dɛ Lamini korokaw ko ji tɛ yen wa kurantigɛ yɛrɛ a bɔ a bɛ sigi a kan fɛnɛ a fiɲɛ yɛrɛ fɛn min ye an k'o f'u ye n'a bɛ kuran tigɛ a y'a suda mɔgɔw la a ka suda a y'a suda mɔgɔw la n'a bɛ suda o bɛ ku mɔgɔ u bɛ kuran bali k'a tigɛ ka tila k'a bali ka na u b'a tigɛ seconde damadɔ ka tila k'a bila ka na seconde damadɔ dɔrɔn a banna i bɛ taa sɔrɔ u y'a tigɛli min kɛ hali ka matériel dɔw bɛ yen i kan k'olu débarrasser e b'a fɔ ko e b'olu débarrasser wagati min na dɔrɔn u b'a bila ka na a bɛ bila ka na sɔnni k'e tila o débarrasser la dɔrɔn u b'a bila ka na bon ala de bɛ fari ka sinon a bɛ taa n'i ka mansimafɛn dɔ ye a bɛ taa n'a ye ko in gɛlɛya yɛrɛ dɔw ye quoi a banna a gɛlɛya y'o de kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara n y'o de f'i ɲɛna foli a bɛ taa ni ka kanubaa ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen kɔni k'u sɛgɛrɛ waati ma se sa sera awɔ Bura waati sera dɛ an tɛ bi ta in kuru k'a da yan mun ye Gafure Awa Gindo kadɔmuso ani layidu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna nin waati in na ko a Gindo mun ye New York o kɔnɔna la n'an y'ale fo sa Sidibe Mamudu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko ani ce mun ye Arafa an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Eli Diko ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ fo Nura FM ale sanfɛla la Abu Safinɛ Jara baara waati nin waati in na an b'a ta ni ka Mohamed Sidibe ni ka ale ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ Shekbi Jara foli bɛ ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ nin waati in na mun ye Fabu Jara mun ye funangani don a bɛɛ mun ye Surakabuguni kɔnɔ la Fabu Jara an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ a ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ Surakabuguni dolati tɛrɛnko fo ka taa fara mun ye dɔgɔtɔrɔsoko kan ani kalansoko mun ye Fabu a ka wulikajɔ ka bon na kosɛbɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko a Jara Damisi togo la Adama an bɛ foli ta ni k'ale sɛgɛrɛ Surakabuguni kɔnɔ k'a fɔ a ɲɛna ko a togo la ala ka hinɛ Elhaji Mohamed Jalo la ale ka kalanden n'o ye Bayaku Jalo Mori an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Surakabuguni o kɔnɔna la o bɔlen kɔfɛ badabada foli an b'a ta ni ka Saka Jakite ne bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Jije Soni Saka Jakite an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ Surakabuguni o kɔnɔna la a n'a balimakɛ n'o ye Layi Jakite n'an k'a ma ko Jakuma foli bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ Japon Jakarta mɛlɛkɛ ale bɛ Surakabuguni na foli bɛ ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna nin waati in na ko ani baara Abu Safinɛ Jara n'o bɔra yen badabada foli an b'a ta ni ka kɛngɛrɛ do Wasolo maaw k'u sɛgɛrɛ Dirisa Keyita a n'a ka cɛdenw badabada foli an b'a ta ni k'u sɛgɛrɛ ka yira kanubaw la ko hali bi n'Ala ma baasi wɛrɛ kɛ Nura FM an ka anniversaire baaraw bɛ sen na a bɛ daminɛ mars kalo tile 11 ni ka na a bila mun ye mars kalo tile 15 la mun ye baara caman o de bɛna kɛ a kɔnɔna la masha Allah siga t'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ foli ni tanu an b'a ta ka Saba Jakite k'a sɛgɛrɛ ale ye parikɛri ka dɔn k'a fɔ moto kɔlɔsila don min ni a bɛ yanfoyila ale miirida la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka kan Kulubali ni ale bɛ bɔ Safo ale kɔni bɛ wuli ka jɔ la i ka dɔn k'a fɔ yanfoyila ani kalanaw ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni a ye kunnafoni di an ma k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba ye gafe a tɛ tɛmɛ a ka waati la n'an bɔra yen i ka dɔn k'a fɔ an na foli tanu ta ka i bɛnnen de k'a sɛgɛrɛ Siriman Kulubali ni ale bɛ tumi yan k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Morisi Kone a n'a furumuso k'a dɔn k'a fɔ Bernadette Munkoro an bɛ ninnu fo n'o bɔra yen an bɛ taa Masanjua i k'a dɔn k'a fɔ o ye anw yɛrɛ ka dugu ye Sunkalo Jarani a bɛ fɔ ko Chadiran dɔw ko Iranɲɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Sidi Matigi Jarala an b'ale fana fo Safo k'a dɔn k'a fɔ foli tanu k'a dɔn k'a fɔ Ana Bajan Tarawele k'ale fo ani k'a dɔn k'a fɔ Burama Tarawele Butikurani Burama Baba Kulubali ani Asan Dolo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo jama a ka ca kosɛbɛ mun ye Tɛnɛma Sisoko an bɛ foli ta nin waati in na ni ka a fɛnɛ k'a sɛgɛrɛ a sogolama mun ye Maroc kɔnɔna la an b'a fɔ a ɲɛna ko Asisoko Asan Kamara an bɛ foli ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Abu Safinɛ Jara ni Ala ma baasi wɛrɛ kɛ sini o tɛ araba ye wa n'Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye kunnafoni balan o kɛnɛ kan nka mun ye kumaso o kalifalen bɛ Mohamed Kulubali n'an bɛɛ lajɛlen kama ko fa ni bɛɛ lajɛlen misirakaw ka belebele kumaso kun kalifalen don ale bolo sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun bɛ mun ye Baba Adama Ture mɔdenkɛni bolo n'o ye Yusufu Sisoko ye nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun bɛ ale bolo mun ye Deflesa Ina Arama a fɛnɛ bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la fo ka taa fara mun ye Jɛnɛba Damele an ka journaliste don Jɛnɛba an bɛ foli ta ni k'a sɛgɛrɛ k'a fɔ a ɲɛna ko a Damele bɔlɔlɔ sa o kun kalifalen bɛ mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden na n'o de ye Mamu Kamara mɔden Burama Tarawele kamalen biyakɛnɛ mun ye bɔlɔlɔ o kun kalifalen don ale la kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Bubakari Tarawele Bete wassalam